Aw ni ɲankuma, bi ta ye timimanfɛn ye. Didɛgɛ, bi ta bɛ o de kan. Aw bisimila. Walasa ka didɛgɛ dilan, an mago bɛ jɔ malokisɛ la. An b'an ka malokisɛ ta sisan, an b'a ko k'a jɛ pase ka sɔrɔ k'a bila a ka ɲigin. An ka malokisɛ ɲiginna, an b'a ta sisan ka ji in bɔ a la ka taa da tile kɔrɔ, tile k'a ja. N'a jara waati min na, an b'a ta o la k'a yiran. An ka yiranni daminɛ, an bɛ to k'a lamaga dɔrɔn, an kana n'an bolow jɔ dɛ. N'an y'an bolo jɔ dɔrɔn, a bɛ se ka sisi an bolo. An bɛ to k'a lamaga fo a ka bilen. A bɛ komi an ka malo bɛ ka commencer ka bilen. An bɛ dɔɔnin fara nin bilenya kan ka sɔrɔ k'a bɔ o la. A bɛ n'a fɔ a sera, an b'a jigin ka bɔ ta sanfɛ sisan. An ye malo in yiran cogo min na, tigɛ fana kan ka yiran o cogoya kelen de la, i n'a fɔ tigɛdɛgɛ tigɛ bɛ yiran cogo min na. Nka komi an bɛ tile min na sisan, tigɛ yirannen bɛ sɔrɔ, an b'o san dɔrɔn walasa an ka teliya a baara fɛ. An b'an ka tigɛ folo bɔ a la k'a fara an ka malokisɛ kan ka taa si ɲɔgɔn fɛ. Malo de bɛ caya ni tigɛ ye. I n'a fɔ n'i ye malo kilo 2 ta, i bɛ tigɛ kilo 1 da. Malo ni tigɛ sinna fo k'a nugu. An b'a ta sisan k'a tɛntɛn. An bɛ ɲɛɲɛ in sin ka fara a kan tuguni walasa a bɛɛ ka se ka k'a la, filita kana sɔrɔ a la. Mafeje, fɛfɛmugu, ni dɔw b'a fɔ ko fiyɛ fiyɛ. Nin kelen ma se ka nin tɔgɔ dɔ fiyewu tulobilenkan na. N'a sɔrɔla maa dɔ bɛ jamana min b'a tɔgɔ dɔn, a y'an ladɔnniya n'a ye. Kɛlɛkɛlɛmugu dɔɔni n'a ka di ye. Nin fana ma se ka nin tɔgɔ dɔn tulobilenkan na. N'a sɔrɔla maa dɔ bɛ jamana min bɛ nin tɔgɔ dɔn, a ye ɲɛma a k'an ladɔnniya n'a ye. U b'a fɔ a ma ko tigɛni. A bɛ sɔrɔ kɔrɔbɔrɔnafɛn feerelaw bolo. Aw ni ce. An b'o mugu bɔ k'o k'a la. Ale tɛ caya la dɛ, ɲan'a bɛ kunnaya. Ani puwavuro mugu. An b'an ka mugu n'a kɛfɛnw ɲagami ɲɔgɔn na. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka di ta sisan ka di k'a la. A baara ye fasala baara ye dɔɔni. An bɛ to ka di k'a la dɔɔni dɔɔni walasa a kana na digi an na. An bɛ di turu 2nan k'a la sisan. An ka di kɛ k'a labɔ dɛ. N k'a fɔra ko didɛgɛ di. A bɛ ka warawara. A bɛ komi di m'a labɔ. An ka dɔ fara a kan walasa a ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ. Fasala baara, an ka mankunw bɛɛ jara. A bɛ komi sisan an ka di ani mugu ye ɲɔgɔn minɛ yɛrɛ de. An b'a cɔngɔ dɔɔni ka sɔrɔ k'a mɔ. A tɛ, a sera mɔ ye. An b'a mɔ sisan. Ne kɔni bɛna n ta kɛ 5 5 kun ye. An delilen don o de la o. An ka didɛgɛ bɛɛ kɛra 5 5 kun ye. Ale ja kɔni, o bɛ dɔn n'a bɛ kɔrɔ de, nka n'i y'a dilan, i ko i bɛ se k'a kɔrɔtɔ makɔnɔ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'a sɔrɔ i abonné tɛ hali sisan, i abonné walasa ko tɔw kana na fɔ i kɔ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.